Sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Nin ye tabale gosikan ye an lamɛnbagaw aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen folen do aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Bi ye ntɛnɛn ye uti kalo o tile 14 san 2023. Bi kunnafoni ɲɛbilaw olu bɛ tali kɛ Niger politique ko gɛlɛya kan sibiri tɛmɛlen u ka jamana diinɛ ɲɛmaw olu kɔni sela Niamey u ka faba kɔnɔ yasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni soldasi kulu minnu ye Mohamed Bazoum ale ka fanga dafiri. Mali jamana kɔnɔ soldasi 6 olu de fagala jadimaw ka binkani dɔ senfɛ juma tɛmɛlen Mali kɔrɔyan fan fɛ o la seli kɛla sibiridon armée Mali fɛ o kɔ Mali camancɛ bolo fɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro mara la mobili bolisiraw olu kɔni tigɛlen do jadimaw fɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ bi min kɛla sababu ye ka fiɲɛba do bolimafɛnko la Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ min kɔlɔlɔ tan tɛ jamanadenw ma. Malidenw bunu ka cikanw fɔ kunnafoni kuncɛ la nunu de ye bitala ɲɛbilaw ye a y'aw bisimila aw tulo bɛ Mariam Kuyate de kumakan na ni waati in na nin ka ni kunnafoniya nunu bɛɛ lajɛlen tɛntɛn aw ye ka bɛn sanga 30 ma a y'aw bisimila. An lamɛnbagaw aw folen do ko kura ye aw dɔn se tabali kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ taa Tombouctou mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min bɛ wele ko Ber. San 10 tɛmɛlen kɔ Mali armée ye bolo kɛ a yɔrɔ kofɔlen na. MINUSMA kɛlɛkɛcɛw olu tun bɛ kan kɔnɔna min na o bɛna di Mali soldasiw ma. O la selikɛla ɲɛmaw fɛ araba tɛmɛlen. O siratigɛ la min ye jadimaw ye olu ni Mali soldasiw kɔni karila ɲɔgɔn na fo ka taa se sema jɛkulu yɛrɛ ma. Min kɛla Ber marabolo yɛrɛ kɔnɔ Mali kɛlɛkɛcɛw cɛla maa 6 olu de fagala binganikɛlaw fan fɛ maa 30 bɔɲɔgɔnkɔ olu fagala ni laselikɛla Mali armée ka communiqué kɔnɔ. Boubacar Maïga ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye lakana bunakun kan a b'a hakilinataw fɔ an ye nin koɲaw kan a bɛ Aluseni Alaji ale ka kuma bara la. Jamana a bɛ lahalaya min na bi kɛlɛ man ka s'a ma mais kɛlɛ fana ni jaguyalen bɛ i ka kɛlɛ kɛ jaguya do i b'a kɛ o de sera Mali ma bi. Mali sardasu de kan ka jamanadenw lakana anu ka fɛnw bɛɛ donc o de kɔnɔna na islamistu ani sema mɔgɔw ko Mali tɛ do Ber o kɛlɛ de bɛ sen na depuis 3 jours sisan. A ko kɛra cogo jumɛn na yɛrɛ kɛlɛ bɛ sema ani Mali soldasiw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ani banbaki wɛrɛw de ni ɲɔgɔn cɛ. Kuna sini armée tato Ber a ye fɔlɔfɔlɔ kɛlɛ kɛ ani islamistu de y'a kɛlɛ kɛ a sera ka tɛmɛ san'a ka se Ber fane ani banbaciw minnu ye accord signé i n'a fɔ ko sema olu de ye armée kunbɛn siɲɛ 2 na u ye kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ armée donna Ber ka cogoya bɛɛ la donc bi an bɛ se ka fɔ ko kɛlɛ bɛ Mali sardasu ani islamistu ani sema bɛɛ cɛ la o Ber kelen in kama an bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn population civile kana k'a la parce que fɛn min bi ka kɛ Tombouctou bi mɔgɔw b'a la ka bɔ larabu u ka butiku minnu bɛ sugu la a caman datugura mais an bɛ kuma la ka mɔgɔw la faamuya k'a fɔ ko armée tɛ mɔgɔ kelen ta ye jamanadenw bɛɛ de ta de do armée kan ka jamanadenw bɛɛ lakana ani ka minaw bɛɛ jagoya de do sensibilisation de kan ka kɛ parce que réseaux sociaux sanfɛ kuma minnu bi ka fɔ o de bi ka mɔgɔw lasiran k'a fɔ ko Tombouctou yɛrɛ bɛna attaquer ani fɛn bɛɛ. N'an ye bɔlɔlɔ kuma fɔ Tombouctou gouverneur yɛrɛ gafe dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ a ɲini maaw fɛ k'u kana bɔ ko ŋunuŋunukan minnu bɛ sira la sisan tiɲɛ foyi t'a la armée nana ka bɛɛ lakana komi i y'a fɔ cogo min na. Wayi an ye bɔlɔlɔ sira fan an ye gouverneur ka sɛbɛn in an y'a ye mais i yɛrɛ b'a dɔn o sɛbɛn in ka dɔgɔn bi communication kuma kan ka kɛ kuma caman bɛɛ da kan ka don a la parce que k'a fɔ k'i bɛ gafe kelen bɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ bɛɛ tɛna sɔrɔ bɛɛ ti tubabukan mɛn fane o bɛna kɛ fɛn ye kuma dun bɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔw bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ Facebook kan u bɛ TikTok kan u bɛ WhatsApp kan donc kumaw bɛ caya donc gouvernement yɛrɛ de kan ka nin waati communication la boloda sisan mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ bi taa fɔ donc fo jamana de kɛ ka fɛrɛ ɲini pour que ka information saniya di mɔgɔw ma minnu b'a to mɔgɔw hakiliw bɛ sigi. An bɛ taa Mali camancɛ bolo la mobili siraw olu kɔni tigɛla a bɛ kalo caman bɔ bi jadimaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro marabolo kɔnɔ
ni waliya yɛrɛ kɛla sababu ye ka fiɲɛba de don bolimafɛnko la Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. Tijani Wederawogo ka bɔ Koro ale bɛ o laseli k'an ye an ka jɛ k'a lamɛn. O ko Burkina sira jɔlen don k'u kɛmɛ ka sira tigɛ sira la donc mobili tɛ don an ka nafɛn bɛ bɔ yen ka na. Siraba mun n'an b'a wele ko RN15 ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko route de poisson o kɔni ye siraba ye mun bɛ bɔ Mopti ka tɛmɛ Koro ka taa Burkina ani jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Lomé, Cotonou walima Ghana. Kabini lawale la sɔrɔ na siraw fɛ siraba in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jagokɛlaw bolo. Hamadu Nyangali ale kɔni ye jagokɛlaw ka tɔnden dɔ ye Koro a b'a ɲɛfɔ an ye. Mina minnu bɛ bɔ Wagadugu, Ghana, Cotonou o bɛɛ bɛ tɛmɛ o sira in de fɛ. N'a fɔra ko o sira in tigɛra an minnu bɛ frontière la an degunnen don dɛ. O la sa maaw kun bɛ nin siraba in matarafa kosɛbɛ u magoɲɛminɛnw sɔrɔli kama nka kabini waati jan kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛn bɛ ka nin siraba in tigɛ maaw la o mun kɛn bɛ degun ye ka ɲɛsin dugu minnu sigilen bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw la. Sugu kɔnɔnaw na musolakaw olu kɔni bɛ kule baw nanfɛn tɛ ka sɔrɔ la. Koyan Tarawele an y'ale sɔrɔ Koro sugu fiyɛba in kɔnɔna na an k'ale lamɛn. Sisan sugu ko in kɔni sugu ka gɛlɛn n'a ye walayi an kun bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ nɔgɔya la san an t'u sɔrɔ nafɛnw ka gɛlɛn wa an t'a sɔrɔ yɛrɛ i m'a mɛn hali ni wari b'i bolo i b'a san o k'a ye i b'a y'i ɲɛ na an t'a sɔrɔ yɛrɛ donc Burkinabɛw tɛ na sisan o yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ k'a la n'a fɔra dumuni ka bɔ Bamakɔ ka na Sikaso ka na a bɛ se yan tuma min na o b'a sɔrɔ a bɛɛ toli la an tɛ ɲuman yɛrɛ sɔrɔ dumuniko kɔni o kɛlen bɛ k'an sɛgɛn sisan. Sɔrɔ na siraw fɛ musolaka caman kun kɛn bɛ ka jago kɛ u sinsinbere wa u kun b'u tɛgɛ mɔnɛ bɔ kosɛbɛ yanni sira in ka tigɛ nka bi a bɛ cogo di Binta Kojo ale kɔni ye jagokɛla ye an k'ale lamɛn. Ne bɛ denmisɛnnin minɛnw de feere ne ka minɛn dɔw bɛ bɔ Burkina a dɔw bɛ bɔ Bamakɔ vraiment bi sugu tɛ a marché ka dɔgɔ. Kabini tani ka segin gɛlɛyaw donna nin siraba in kan n'i y'a jateminɛ Bankasi Bayangara fo ka taa se Koro sugu fiyɛw kɔnɔna na jateminɛw kɔni b'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ yɛrɛ la i n'a fɔ sukɔrɔ walima malo. Hamadu Nyangali an k'ale lamɛn. N'i y'a ta sukɔrɔ dɔrɔn na sukɔrɔ bɔrɛ bɛ taa fo 7,000 a bɔrɛ kelen a yɔrɔ dɔw 6,800 yɔrɔ dɔw 7,000 an kun bɛ malo san yan nɔ 3,000 ni kɔ 3,200 3,000 ni 400 mais an bɛ ka kuma ye waati min na nin malo bɔrɛ 4,000 400 4,000 600. Sanni feere na siraw fɛ tuma caman sugu fiyɛw kɔnɔna na i b'a jateminɛ k'a fɔ ko sannikɛlaw ale ni feerelikɛlaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ sɔngɔko ye. Alima Wederawogo ale ye nafɛn feerela ye an k'ale lamɛn. Fɔlɔ an kun bɛ nafɛn sɔrɔ cogoya min na a kun bɛ bɔ Burkina ka d'an ma cogoya min tiɲɛ na an tɛ k'a sɔrɔ o cogoya la sisan gɛlɛyaba de b'a la an kun bɛ nafa mun sɔrɔ a la sisan an tɛ k'o nafa sɔrɔ a la an kɔni b'a la k'an ka baara don dɔrɔn n'o tɛ an tɛ ka nafa sɔrɔ a la Ala k'u ka tiɲɛ na. Nin dugu in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni b'i ta sɔrɔ a la bawo n'i y'a jateminɛ dugu kɔnɔnaw na caman ka sojaw jɔlen don ka sabu kɛ siman gɛlɛya walima ntanya ye. Idrissa Bonkongo ale ye siman feerela ye Bankasi an k'ale lamɛn. Bon siman yanni sira ka datugu an kun bɛ siman feere 1,100 bi comme sira datugulen bi an bɛ ka siman sɔrɔ a siman bɛ ka munumunu ka na d'an ma a transport cayara. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka kɛɲɛ ni politikiko gɛlɛya min bɛ Niger jamana kɔnɔ fo ka taa se Niger jamana ni CEDEAO yɛrɛ ka cɛsira gɛlɛyaliw ma Mali politikitɔmusow olu b'u ka yetaw fɔ an ye. Mohamed Danyogo ale bɛ o laseli kɛ. Fangandaranki min kɛra Niger jamana kan a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi ani a bangera gɛlɛya min na Niger ani CEDEAO ani ɲɔgɔn cɛ fo Mali ni Burkina olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ Niger kokɔrɔma dondon nin ko in na. Mali kɔnɔna la partiw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu n'olu bɛ partiw kɔnɔna la hakilina b'u olu la ka ɲɛsin nin ko ninnu ma. Honorable Sitan Santara Mare n'ale kɔni ye parti min tɔgɔ Korema n'ale b'o la n'ale yɛrɛ bɛ an ka wasaden bulon kɔnɔ ale bolo bi CEDEAO kɔni a kɔni farafina kulu don nka a bɛ ka baara min kɛ farafina ɲamaw ani farafina denw olu ka kuntilenna to o ye. Niger ni CEDEAO ka cɛlala la bon ne ka muso hakilila la o de ye CEDEAO ko in min filɛ nin ye CEDEAO ye tubabuw ka farafina ɲɛmɔgɔw ka jamanakuntigiw ka tɔn labɛnnen don mais hakilina min bɛ ka boli farafina président kan o ye nanzaramɔgɔw ka hakilina n'u ka wajibi ye.
Astan Sako n'ale be parti la no tɔgɔ ko EDR no kɔni ko ale kɔni be Soumaïla Cissé ka kuntilennaw olu de labara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Niger be lahala min na sisan mun kɔni ye cɛmancɛ fanga ye o daminɛna ka ban ale yɛrɛ fɛ wa Niger a k'a jateminɛ Mali y'a kɛ cogo min na u ka tɛmɛ o sira fɛ yaasa cɛmancɛ fanga in a be se ka lawaleya ka ɲɛ cogo di. Astan Sako ne bɛ se ka miirida min fɔ Nigerikaw ye u ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ bɛn bɔ walasa jamanakuntigi ka se k'a fɔ k'a bɛ transition ye a ka se ka taa ɲɛ jamana kɔnɔdenw ni ye kuntigi ye fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka se président yɛrɛ ma. Ni Astan Sako y'a yira k'a fɔ ko musow kɔni ka kɔlɔlɔba bɛ se olu ma ni gɛlɛya bɔra a kɔnɔna la honorable Sitan Santara Mare ale fana o kelen de fɔ ko kɛlɛ mana na cogo cogo a gɛlɛya fanba a bɛ musolakaw de kan an k'a lamɛn. Ma CEDEAO ko ka dabila ni ye muso ye ko in kɔlɔlɔ a bɛɛ bɛna bi musow de kan ko in a taara cogo cogo gɛlɛya o a sɔrɔsi cɛta n'a fagali o a bɛɛ kɔlɔlɔ ani denw ta o a bɛɛ kɔlɔlɔ bɛna bi muso de kan donc o hakilina na Niger ka kan ka a lajɛ Mali ka hakilina kuntilenna taabolo ka tɛmɛ sira kelen fɛ walasa jɔnyajuru in ka tigɛ. Jɛnɛba Sise n'ale fana ye EDR o tɔnden ye ale kɔni bolo bi Nigerikaw bɛɛ lajɛlen o de kan ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma. Ne kɔni bɛ se ka mun fɔ k'a fɔ dɔrɔn Niger na a ka denw ye ko bolodenkɔni kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta. An b'a yira k'a fɔ kunu alamisa CEDEAO maaw kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ filanan la ka ɲɛsin Niger jamana o lahalaya cogoyaw ma o wagati kelen na an b'a ye k'a fɔ Niger kɔni maa minnu ye fanga ta olu fana u ye gouvernement kura o sigi sen kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ taa Niger jamana kɔnɔ sibiri tɛmɛlen Niger diinɛ tɔn ɲɛmaaw ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni sɔrɔdasikulu minnu ye fangadafiri kɛ yaasa ka fɔkabɛn kɛ jamana yɛrɛ ka basigi koɲɛw kan o siratigɛ la min ye sɔrɔdasikulu ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw k'u y'u ka fiɲɛbɔyɔrɔ tiɲɛ ko kura ye o k'u b'a ɲini u fɛ k'u ka jamana bila. Mahmoud Kaba Jakite ka bɔ Niger an ka lasigiden don a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw kan. Sibiri su ka dusajɛ kari la sifin dɔw sira sirabadaw la o wagati ne tun bɛ bɛn CEDEAO ka dɔgɔkun kelen dafalen ma min tun dira CNSP cɛdenw ma k'u ka bɔ fanga la ni ka Niger sariyasunba constitution o sigi a nɔ la. Une intervention ou quelque action ka don anw ka jamana kɔnɔ a mana kɛ binkani wale sugu o sugu ye CEDEAO sɔrɔdasiw k'a dɔn ko u n'a yɛlɛ anw su kan fɔlɔ yan'u ka don dugu kɔnɔ anw ma bɔ ka na an sigi siradaw la wagati damadɔni kama aw de ɲɛ b'a la su nɛgɛ kaɲa 2 de bɛ nin wagati in na an tɛna wuli ka bɔ yan an bɛ yan bi an bɛ yan sini an bɛ yan sinikɛnɛ an bɛ yan wagati bɛɛ lajɛlen na fo an ka jamana kana bila a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nka an ka mɛn yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de ma min ni utukalo tile 3 tɛmɛnin ta tɛ kelen ye. Pas celle qu'on a célébré le 3 août passé. O sibiri kelen Niger ministri ɲɛma Uhumudu Mahamadu yɛrɛ sen yera wulikajɔ dɔ la Faransi min sen fɛ a ye wele bila sɔrɔdasiw ma k'u ka Mohamed Bazoum sigi a nɔ la a ɲuman na yennɔ Faransi kokanko minisiri ko a na CEDEAO jukɔrɔma don walasa u kana sɔrɔdasi ninnu wuli jagoya la k'u bɔ jamana ɲɛmasoba kɔnɔ. Nga CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ a bɛna fɔ sikasiga bɛ ka fɔlɔ ka don kow la jamanadenw ka lasigidenw députéw y'u kan boli daminɛ Nigeria olu taw ko CEDEAO jamana ɲɛmaw ka kɛlɛ in ko nɛmɛnɛmɛ ni ka taga ni kumaɲɔgɔnya ye fɔlɔ Sénégal fana olu ka député dɔ y'a fɛla fɔ an k'a lamɛn. Cette série extrêmement dure de sanctions va priver l'État du Niger. Ni ɲangini juguman minnu tara Niger kama na jamana in bali jatigɛ wale kɛlɛko ɲuman na wa aw b'a dɔn fana ko CEDEAO tɛna se ka taga Niger kama cogoya si la ka sɔrɔ a ma tubabuw ka dɛmɛ sɔrɔ o dun kɔlɔlɔ na bonya tubabuw yɛrɛ ma sabula a na jamanadenw tɔw funteni ni k'u juguya ka ɲɛsin tubabuw bɛɛ ma wa bɛɛ k'a dɔn fana nin bingani wale kɔlɔlɔ na an ka jamanadenw fana sɔrɔ minnu bɛ Niger ani CEDEAO tɔw jamanadenw minnu sigilen bɛ Niger, Mali la, Burkina ani Lajinɛ. Le Mali, etc. la Guinée. K'a sɔrɔ Niger yɛrɛ kɔnɔ a bɛna fɔ Mohamed Bazoum fɛbaga dɔw bi ka fɔlɔ ka liminɛya a segiliko la fanga la député bulon ɲɛma Seyini Umaru bo olu la ale yɛrɛ kelen bɛ ka a jɔyɔrɔ yɛlɛma nin wagati in na sisan a ka lasiri bɛɛ kɔnɔ a b'a sɛbɛn ko Niger député ɲɛma kɔrɔ ex-président de l'Assemblée nationale
Politikitɔn ɲɛma Abuba Albade ni ale fana tun ye fanga dɛmɛbaga député ye fana ka laseli sɛbɛn kɔnɔ tile fila in na ma fanga dafiri kɔn a ye wele dɔrɔn de bila jamanadenw ma k'u ka ɲɔgɔn minɛ ni ka CEDEAO ka ɲangiriw kɔn jagokɛlaw ka jɛkulu olu fana y'u kan bɔ u y'u ka dusukasi yira CEDEAO ka ɲanginiw ko la ɲɔgɔn ye ba dɔ senfɛ ko u bi ka tiɲɛni belebele don mobilibabolilaw kun an ka Nasiru Ibrahim lamɛn à l'endroit de la CEDEAO an b'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaw ye ko u b'u ɲɛtugun gɛlɛyaw caman kan minnu bɛ mobilibabolilaw ani jagokɛlaw sɔrɔ tugutaga siraw la u b'u ɲɛtugun o bɛɛ kan ka tila ka na nin gɛrɛntɛ ninnu ta k'a sigi anw Niger ka jamanadenw kan kana dɔ fara bɛɛ ka tɔɔrɔya kan nka bi an b'aw ladɔnniya bɛɛ sigilen bɛ ka aw makɔnɔ maa si tɛna bɔ yan hali ni an bɛ to a la de prix de son sang nin wagati in na mobilibaw ni jagofɛnw caman de balannen don Niger ani Benin ni ɲɔgɔn cɛ Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Niamey Niger. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. An ka mawulelen sɔgɔmada in na o ye Bubakar Bokoum ye parti PAES ɲɛma do Bamako an y'a bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ a bɛna kuma CEDEAO ɲɛmaw ka hakilinataw kan min ye k'u ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger jamana kɔnɔ a bɛ Mohamed Touré ka kuma galama na an ka jɛkulu lamɛn. Balmaw ani sɔgɔma bi sɔgɔmada na an y'an tɛgɛ sama ka se an balimakɛ Bubakar Tamani Bokoum ma n'ale ye ɲininikɛla ye ayiwa cɛgɛda la min ka baara ɲɛsilen bɛ lakanako o ni politiki bɔfanw ɲɛɲinini la ka bɔ Bamako centre Sénégal an balimakɛ i bisimila. Assalamu alaikum Mohamed Touré ne tɔgɔ Bubakar Bokoum ni n bɛ baara kɛ centre d'études stratégiques Sénégal la Bamako yan. Ayiwa an bɛna don a dɔgɔkun filanan na ni Niger jamana sɔrɔdasi u ye fanga dafiri kɛ o kɔ CEDEAO olu ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ a ɲɔgɔn laban min kɛra alamisa don u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna finitigi jɛkulu labɛn makɔnɔni na e ye mun de faamuya ninnu ka yasere na. Bibi na CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ ka kuma jamanadenw tɔgɔ la k'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ hakilina tɛ fɛn mun talen don ka bi Dramane Tchani sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ maa kelen kama jamana dɔw ɲɛma bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana yɛrɛ halaki k'a sababu kɛ fɛn mun y'a to coup d'état kɛra Niger olu minnu ye jamana ɲɛmaw ye u b'a dɔn pɛrɛ fɛn mun y'a to nin ko in kɛra u bɛ ka fɛn mun fana makaran o tɛ Bazoum ko ye dɛ o ye u yɛrɛ ka fangaw bɛ lahalaya mun kɔnɔ bi u bɛ k'o de makaran k'a sababu kɛ coup d'état mun kɛra nin jamana ninnu kɔnɔ n'u yɛrɛ bolo n'u ma dankara la a bɛ na kɛ sababu ye o fɛn fɛn bɛ sɔnjuguya kɔnɔ n'u bɛ ka u ka jamanaw marako cɛjuguw la u laban bɛɛ bɛ na bin k'a sababu kɛ coup d'état ye o de y'a to ko k'u bɛ maa minnu fara ɲɔgɔn kan ko ka taa Bazoum sigi i b'a ye k'a fɔ taabolo la a ko tɛ se ka sira sɔrɔ k'a sababu kɛ nin jamana kelen kelen fɛn fɛn n'i y'a ta a bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini dɔ kɔnɔ a bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ fɛn filanan mun fana b'a to a tɛ se ka kɛ cogo si la yamaruya mun kan ka di fɛn mun kɛra Libi o tɛna se ka kɛ bilen k'a sababu kɛ a wagati la Rusi jamana kun ye sira dɔ bila Amɛrikɛnw ye k'a sababu kɛ u m'u da don ko dɔw la mɛ bibi na an y'a ye k'a fɔ Irisikaw y'u ɲɛ yɛlɛ ka bɛn Kadafi fagali ma k'a ye k'a fɔ jɛtina k'a ye bilen ni jahadi sugu ka se ka taa ka jamana si sɛgɛrɛ bilen donc Rusiw kɛlen don k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o de la bi hali ni u taara n'a ye sariya gun kan i b'a ye k'a fɔ Nations Unies mun kan ka yamaruya d'u ma o yamaruya tɛ ka se ka sɔrɔ k'a sababu kɛ Rusi ni Chine ka droit de veto ye. Nka waati kelen fɛ ni sɔrɔdasi kulu u ye jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura dɔ sugandi k'o sigi e ko nin ko nin bɛɛ bɛ sen na sɔrɔdasi fanga jasere min ɲɛsilen b'u ma e fɛ o tɛ jɔrɔnanko dɔ ya Niger jamanadenw ma. Nazaraw tɛ jɔrɔ
farafin ko la koyi nazaraw be jɔrɔ u yɛrɛ ka nafa siraw ni daraki bɛ ka se olu ma ni ko bɛ ka se olu ma nazaraw bɛ wuli o de la nka nazara tɛ wuli ko farafin satɔ don o tuma o Bazoum kelen ka fisa ni nigériɛnw bɛɛ ye wa don jumɛn na k'a fɔ nazaraw y'a faamu k'a fɔ uranium mun n'a bɛ ka bɔ Niger n'a bɛ ka kɔlɔlɔ lase nigériɛnw ma n'a nafa foyi tɛ ka se u ma a nafa fanba bɛ ka se Faransi n'a a nazara jamana tɔw ma olu y'u miiri don jumɛn ko jamanadenw mago bɛ hinɛ la ko jamanadenw mago bɛ u ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ k'u ye fɛn di o jamana ninnu ma k'u ka bɔ nɔgɔ la o t'u ka sira ye o nigériɛn bɛɛ ka sa a foyi tɛ se u ma olu ka intérêt u b'o de nɔfɛ ni Bazoum de ye sababu ye ka o ka intérêt lase olu ma ni maa wɛrɛw nana bi k'o bɛ o intérêtw tigɛ ko sɔrɔ mun bɛ ka kɛ k'o tɛna se ka kɛ bilen ko lafiya mun bɛ olu ye k'o tɛ sɔrɔ Niger bilen ko Niger bɛna kɛ jamanadenw ta ye ka baara kɛ ni hakilina ye hakilima mun bɛ taa jamanadenw ni dungɔ fan fɛ fɛn mun n'olu kama k'o ye démocratie ye ko jamanadenw de jɛra ka Bazoum ta an ka jamana ninnu kɔnɔ démocratie bɛ baara kɛ minɛn mun kɔnɔ an bɛɛ b'o dɔn namara mun b'a kɔnɔ an b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sigi ni hakilina mun ye an b'o dɔn donc ne hakilila farafinna kan k'i ɲɛ yɛlɛ ten sa k'a fɔ démocratie ko tɛ ko ye marako ɲuman de ko don ni maa min b'i ka jamana mara ka ɲɛ i ni ka jamanadenw bɛ bɛn n'i tɛ jamana mara ka ɲɛ f'i b'a mara ni maa wɛrɛw ka hakilina ye i ni jamanadenw tɛna se ka ɲɔgɔn faamu o wagati la fanga b'i la a bɛ se ka wagatinin ta a bɛ mɛn nka a mɛn o mɛn jamanadenw bɛ se jamana ɲɛma la parce que ni mɔgɔw kununa ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ wagati dɔw bɛ kɛ yɛlɛma bɛ kɛ ne hakili la bibi na nazara minnu bɛ ka nin kuma ninnu fɔ n'u bɛ k'a fɔ k'u bɛ Bazoum jukɔrɔma don Bazoum janya tɛ u yɛrɛ ka hakɛw ɲinini de ko don n'i y'a lajɛ a jɛkulu ka kɛlɛmasaw tun kan ka ɲɔgɔn da lajɛ sibiridon yaasa ka labɛnw kɛ u bɛna a ko ni waleya walima ka ɲɛ sɔrɔ la nka a bɔra dɔgɔ kɔrɔ hakili la mun de y'o kɛ a ye lajɛ mun kun bilalen don k'a bɛ kɛ n'o ye kɛlɛ ɲɛmaaw ye k'olu kun bɛ ɲɔgɔn ye ko ka fɛɛrɛw tigɛ pour que Niger bɛ se ka attaquer cogo min na k'a sababu kɛ fɛn fila ye fɔlɔ ye mun ye u y'a ye k'a fɔ jamanadenw ani diɲɛ selege naani mɔgɔw bɛɛ hakilina ye fɛn kelen ye o ye ka Nigériɛnw to yen u yɛrɛ k'u ka hakɛw ɲini u yɛrɛ ye n'u yɛrɛ ka fɛɛrɛw n'u ka kɔndɔw o n'u ka ko kɛcogo ye u yɛrɛ ka faamuya cogo kɔnɔna na bonya ni karama ni ladamu kɔnɔna na a filanan ye mun ye fɛn mun ye Rusi ye kan olu ko k'o tɛ se ka kɛ bilen maa si tɛ se ka bin maa kan bilen nazaraw bɛ ka bingani minnu kɛ farafin jamanaw kɔnɔ k'o tɛ bɛn bilen farikolo ɲɛnajɛ o waati selen filɛ an ka Siyaka Tarawele lamɛn Senatolanta bunakun kan Mali Senatolanta Fédération ɲɛmayaso kalafili min bolodalen don ka bila uti kalo tile 19 nata la a bɛ bɔ a sira fɛ kala bɛ fili an bɛ o de faamuya Senatolanta Fédération secrétaire général Ibrahima Traoré ka kumakanw na juma tɛmɛnen uti kalo tile 11 kunnafoni di sen fɛ Fédération Jabala la Bamakɔ hali n'a y'a sɔrɔ Mamutu Touré Bavieux Mali Senatolanta Fédération ɲɛma bɛ kaso la kabini araba tɛmɛnen Bavieux ye cɛbɔ ye Ibrahima Traoré Mali Senatolanta Fédération secrétaire général ye hakilina jigin kɛ kalafili cogoyaw la an y'a potentiel candidat wele minnu bɛ fɛ ka kɛ président ye secrétaire général ye kunnafoni bila ka taa ni min bɛ fɛ ka kɛ président ye e bɛ na n'i ka candidature ye kunnafoni nin taara a bɛ taa tile 45 yanni élection don cɛ candidatw tile 15 de b'u bolo pour que u ka se ka n'u ka candidature déposer n'u ye candidature déposer secrétariat fana bɛ candidature ta k'a di commission électorale de première instance ma parce que commission électorale fana composé len don ni instance fila ye instance fɔlɔ candidat bɛɛ ka dossier bɛ ta k'a di o ma ka fara o kan Ibrahima Traoré Mali Senatolanta Fédération secrétaire général ligue fila ka se ka voter ye pour que ka kɛ candidat ye club 5 fana ka voter ye pour que ka kɛ candidat ye ni mɔgɔ min sera k'o bɛɛ dafa e ka dossier bɛ don ni dossier nana an bɛ sɔrɔ ka a bila ka taa commission électorale de première instance la n'o ye min di an ma an fana b'o publier bɛɛ ye ni mɔgɔw y'a sɔrɔ ni min ma jɛ n'a ye n'i bɛ recours kɛ tile 2 b'i bolo k'i ka recours don ne y'i ka recours don a bɛ di anw de ma secrétaire général la n'an y'a sɔrɔ dɔrɔn an b'a bila ka taa commission d'appel des élections na o de ye instance laban ye minnu bɛ se ka sariya tigɛ k'a fɔ nin ka ɲi nin man ɲi n'a sɔrɔ candidat bɛɛ jɛra ni première instance ka décision ye recours tɛ taa appel la mais ni candidat dɔ sɔrɔla min ma jɛ n'o ye recours bɛ taa o de kɔfɛ Ibrahima Traoré appel ye kiiri tigɛ k'a fɔ ko candidat
candidat kelen de bɛ se ka yamaruya ka taa élection na. O candidat kelen o ka liste nana élection sera niveau mun ma sisan a bɛ continuer de ka taa procédure ban. On yɛrɛ ka jate la Mali yɛrɛ fɛnɛ nafa b'o la. C'est an ka club caman engagelen do bi. Il faut que an ka procédure an b'o kɛ ka se a dan na pour que Mali ballontan bɛ se ka continuer. Senatolanta kanubaw a kɛbaw sigilen bɛ ka utikalon tile 19 kalafili don ma kɔnɔ. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala siri don. Sisan an ka maliden dɔw lamɛn min bɛ u hakilina na ni waati in na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Vewa tabale mbaw fo kosɛbɛ mbaw wale ɲuman dɔn. Ne tɔgɔ ye Ismaila ne jamu ye Tunkara. Ne bɛ bɔ Darafɛla Bamako mais ne bɛ bɔ Kɔrɔnfɛ de. Ne fo Kɔrɔnfɛ mɔgɔ ye ne dire ka di mais ne bɛ sigi Darafɛla Bamako. Baɲangarakaw ne y'a mɛn k'u bɔra k'u ka nisɔngoya yira marifaciw bɔra la fo ka taa dɔn ni yɛrɛ bɔnɛ na. Bon nin bɛɛ ye faamubaliya de ne kɔni hakilina na parce que n'a kɛla mɔgɔ ka bɔ k'i ka nisɔngoya yira o tɛ baasi ye mais ka bɔ ka nisɔngoya fana yira ka taa kɛ k'i bɛ taa min bɛ e kɔlɔsi yɛrɛ e fana b'a fɔ k'i bɛ t'o bɔn o fana n b'a dɔn hakili la o fana ma faamu dɛ parce que bɛɛ n'i ka hakɛ de don quoi. Aw bɛ se ka nisɔngoya yira o y'aw ka hakɛ de. Aw bɛ taa gouverneur fɛ yen aw b'aw ka nisɔngoya f'a ye ale fana b'aw jaabi a k'aw jaabi kuma ɲuman na o fana y'aw ka hakɛ de. Mais ka tila ka taa fɔ ko minnu bɛ kan k'aw kɔlɔsi ka to olu fana bon o fana ma fɔ dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hakili ɲuman d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. N balimaw Ala an kana dusu bila hakili ɲɛ n'o tɛ an b'an ka jamana ci fu k'a bila. Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. N b'aw fo kosɛbɛ n b'aw wale ɲuman dɔn. Merci. Ani sɔgɔma VOA Afrique lamɛnbagaw. Ne tɔgɔ Sange Keita. Ne bɛ Kalabankura Bamako. Ne bɛ na dakurunya fila fɔ an bɛ waati min na o ko kan. Ne bɛ kuma africain bɛɛ de ye. Aw bɛɛ ɲɛ bɛ kow taabolo la. Bi an bɛ waati min na bi an bɛɛ ka kan yɛrɛ fɛ tan sa dɔ kɛra bamananw ka kuma ko dɔ kɛra jajiri fasa la. Bi ma dugu jɛ sa africain a ye kunu a ye wuli. Ni mɔgɔ min yɛrɛ dɛmɛ Ala t'i dɛmɛ. An ka nin ɲɛmɔgɔw mun bɛ k'an mara an ka fɛɛrɛ kɛ surtout mɔgɔ mun bɛ ka kule ko démocratie démocratie olu kɛlen k'a kɛ politiki mɔgɔw dɔrɔn ka dunduguma ye o ɲinana jamanaden tɔw kɔ démocratie dun a nakun ye de k'a fɔ ko bɛɛ jɛ fanga o bɛɛ jɛ fanga mais mɔgɔ kulunin dɔw de kɛlen k'o ta k'u yɛrɛ ta ye n'o y'an ka politiki mɔgɔw ye. An dun bɛ waati min na bi diɲɛ yɛlɛmana dɛ donc ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Assalamu alaikum warahmatullahi Bamara mɔgɔ ne tɔgɔ Sidi Mohamed Sampara ne ye yiriforotigi ɲɛ commerçant sigiyɔrɔ bɛnnen don Banamama Mali kɔnɔ. N b'a fɛ ka kuma Amérique jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. An ka dɔn waati min na mɔgɔ caman tun b'a fɔ Amérique jamana tun ye jamanaw ye minnu bɛ hinɛ kosɛbɛ mɔgɔ tɔɲɔgɔnw na. Amérique y'a ka fanga sɔrɔ o sababu de la. Amérique ye jamana min ci kana farafinna ma o ye Faransi ye. Faransi ye farafindenw tɔɲɔ. Faransi nege tɛ farafindenw na bilen. An bɛ wele min da Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ye. I b'a dɔn attaquant dɔw bɛ yen nɔ balontan na attaquant teliman dɔw bɛ défenseur fila n'a dara a girinna ka da ka ɲɔgɔn fɛ a b'a fila bɛ dribbler ɲɔgɔn fɛ. Ni Amérique t'a fɛ diɲɛ ka ni Faransi dribbler ɲɔgɔn fɛ u ka Faransi bila sinon Faransi bɛ ka jigin dingɛ min kɔnɔ ni Amérique ko a t'a bila Faransi ni Amérique fila tɛ dingɛ fa o tun tɛ hɛrɛ Amérique ma. N b'a ɲini u fɛ u ka Faransi bila u ka Faransi bɔ u ni Africains cɛ u ka na Africains ma na cogo la minnu tilennen don o dɔrɔn de bɛ se ka ko in solutionner Amérique ma ani diɲɛ ma bi parce que bi diɲɛ dajuruw belebeleba bɛ Amérique bolo. Fufu kelen mugan ani naani 30 40 ani 7 16 001 20 24 30 47 16 ni nɛgɛjuru sira labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye yaasa aw ka se ka aw ka cikanw to an ye nka yanni aw ka cikanw to aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la musolakaw an tɛ sɛgɛn a fɔli la wele bilalen don aw bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛnɛ kɔnɔ.
Ayiwa an balimaw ni ne bena dan sigi bi kunnafoniw na ni laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate Dadi Balawe ale buru bɛ nɛgɛ karafew la ni Ala ma baasi kɛ ne ni aw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛlen ni sanga 30 ye nka aw kana ɲina k'aw ka cikanw to an ye an ka nɛgɛjuru sira o ye 001 20 24 30 47 16 aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Nin ye tabale gosikan ye an lamɛnbagaw aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen folen do aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Bi ye ntɛnɛn ye uti kalo o tile 14 san 2023. Bi kunnafoni ɲɛbilaw olu bɛ tali kɛ Niger politique ko gɛlɛya kan sibiri tɛmɛlen u ka jamana diinɛ ɲɛmaw olu kɔni sela Niamey u ka faba kɔnɔ yasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni soldasi kulu minnu ye Mohamed Bazoum ale ka fanga dafiri. Mali jamana kɔnɔ soldasi 6 olu de fagala jadimaw ka binkani dɔ senfɛ juma tɛmɛlen Mali kɔrɔyan fan fɛ o la seli kɛla sibiri don armée Mali fɛ o kɔ Mali camancɛ bolo fɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro mara la mobili bolisiraw olu kɔni tigɛlen do jadimaw fɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ bi min kɛla sababu ye ka fiɲɛba do bolimafɛnko la Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ min kɔlɔlɔ tan tɛ jamanadenw ma. Malidenw bunu ka cikanw fɔ kunnafoni kuncɛ la nunu de ye bitala ɲɛbilaw ye a y'aw bisimila aw tulo bɛ Mariam Kuyate de kumakan na ni waati in na nin ka ni kunnafoniya nunu bɛɛ lajɛlen tɛntɛn aw ye ka bɛn sanga 30 ma a y'aw bisimila. An lamɛnbagaw aw folen do ko kura ye aw dɔn se tabali kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ taa Tombouctou mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min bɛ wele ko Ber. San 10 tɛmɛlen kɔ Mali armée ye bolo kɛ a yɔrɔ kofɔlen na. MINUSMA kɛlɛkɛcɛw olu tun bɛ kan kɔnɔna min na o bɛna di Mali soldasiw ma. O la selikɛla ɲɛmaw fɛ araba tɛmɛlen. O siratigɛ la min ye jadimaw ye olu ni Mali soldasiw kɔni karila ɲɔgɔn na fo ka taa se sema jɛkulu yɛrɛ ma. Min kɛla Ber marabolo yɛrɛ kɔnɔ Mali kɛlɛkɛcɛw cɛla maa 6 olu de fagala binganikɛlaw fan fɛ maa 30 bɔɲɔgɔnkɔ olu fagala ni laselikɛla Mali armée ka communiqué kɔnɔ. Boubacar Maïga ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye lakana bunakun kan a b'a hakilinataw fɔ an ye nin koɲaw kan a bɛ Aluseni Alaji ale ka kuma bara la. Jamana a bɛ lahalaya min na bi kɛlɛ man ka s'a ma. Mais kɛlɛ fana ni jaguyalen bɛ i ka kɛlɛ kɛ jaguya do i b'a kɛ o de sera Mali ma bi. Mali sardasiw de kan ka jamanadenw lakana anu ka fɛnw bɛɛ donc o de kɔnɔna na islamistu ani sema mɔgɔw ko Mali tɛ do Ber o kɛlɛ de bɛ sen na depuis 3 jours sisan. A ko kɛra cogo jumɛn na yɛrɛ kɛlɛ bɛ sema ani Mali soldasiw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ani banbaki wɛrɛw de ni ɲɔgɔn cɛ. Kuna sini armée tato Ber a ye fɔlɔfɔlɔ kɛlɛ kɛ ani islamistu de y'a kɛlɛ kɛ a sera ka tɛmɛ san'a ka se Ber fane ani banbaciw minnu ye accord signé i n'a fɔ ko sema olu de ye armée kunbɛn siɲɛ 2 na u ye kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ armée dɔnna Ber ka cogoya bɛɛ la donc bi an bɛ se k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ Mali sardasiw ani islamistu ani sema bɛɛ cɛ la o Ber kelen in kama an bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn population civile kana k'a la parce que fɛn min bi ka kɛ Tombouctou bi mɔgɔw b'a la ka bɔ larabu u ka butiku minnu bɛ sugu la a caman datugura mais an bɛ kuma la ka mɔgɔw la faamuya k'a fɔ ko armée tɛ mɔgɔ kelen ta ye jamanadenw bɛɛ de ta de do armée kan ka jamanadenw bɛɛ lakana ani ka minaw bɛɛ jagoya de do sensibilisation de kan ka kɛ parce que réseaux sociaux sanfɛ kuma minnu bi ka fɔ o de bi ka mɔgɔw la
siran k'a fɔ ko Tombouctou yɛrɛ bɛna attaquer ani fɛn bɛɛ. N'an ye bɔlɔlɔ kuma fɔ Tombouctou gouverneur yɛrɛ gafe dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a ɲini maaw fɛ k'u kana bɔ ko ŋunuŋunukan minnu bɛ sira la sisan tiɲɛ foyi t'a la armée nana ka bɛɛ lakana komi i y'a fɔ cogo min na. Wayi an ye bɔlɔlɔ sira fɛ an ye gouverneur ka sɛbɛn in an y'a ye mais i yɛrɛ b'a dɔn sɛbɛn in ka dɔgɔn bi communication kuma kan ka kɛ kuma caman bɛɛ da kan ka don a la parce que k'a fɔ k'i bɛ gafe kelen bɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ bɛɛ tɛna sɔrɔ bɛɛ ti tubabukan mɛn fane o bɛna kɛ fɛn ye kuma dun bɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔw bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ Facebook kan u bɛ TikTok kan u bɛ WhatsApp kan donc kumaw bɛ caya donc gouvernement yɛrɛ de kan ka nin waati communication la boloda sisan mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ bi taa fɔ donc fo jamana de kɛ ka fɛrɛ ɲini pour que ka information saniya di mɔgɔw ma minnu b'a to mɔgɔw hakiliw bɛ sigi. An bɛ taa Mali cɛmancɛ bolo la mobili siraw olu kɔni tigɛla a bɛ kalo caman bɔ bi jadimaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro marabolo kɔnɔ ni waliya yɛrɛ kɛla sababu ye ka fiɲɛba de don bolimafɛnko la Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. Tijani Wederawogo ka bɔ Koro ale bɛ o laseli k'an ye an ka jɛ k'a lamɛn. O ko Burkina sira jɔlen don f'u kɛmɛ ka sira tigɛ sira la donc mobili tɛ don an ka nafɛn bɛ bɔ yen de ka na. Siraba min n'an b'a wele ko RN15 ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko route de poisson o kɔni ye siraba ye mun bɛ bɔ Mopti ka tɛmɛ Koro ka taa Burkina ani jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Lomé, Cotonou walima Ghana. Kabini lawale la sɔrɔ na siraw fɛ siraba in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jagokɛlaw bolo. Hamadu Ɲangali ale kɔni ye jagokɛlaw ka tɔnden dɔ ye Koro a b'a ɲɛfɔ an ye. Mina minnu bɛ bɔ Wagadugu, Ghana, Cotonou u bɛɛ bɛ tɛmɛ o sira in de fɛ. N'a fɔra ko o sira in tigɛra an minnu bɛ frontière la an degunnen don dɛ. O la sa maaw kun bɛ nin siraba in matarafa kosɛbɛ u magoɲɛminɛnw sɔrɔli kama nka kabini waati jan kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛn bɛ ka nin siraba in tigɛ maaw la o mun kɛn bɛ degun ye ka ɲɛsin dugu minnu sigilen bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw la. Sugu kɔnɔnaw na musolakaw olu kɔni bɛ kule baw nanfɛn tɛ ka sɔrɔ la. Koyan Tarawele an y'ale sɔrɔ Koro sugu fiyɛba in kɔnɔna na an k'ale lamɛn. Sisan sugu ko in kɔni sugu ka gɛlɛn n'a ye walayi an kun bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ nɔgɔya la san an t'u sɔrɔ nafɛnw ka gɛlɛn wa an t'a sɔrɔ yɛrɛ i m'a mɛn hali ni wari b'i bolo i b'a san o k'a ye i b'a y'i ɲɛ na an t'a sɔrɔ yɛrɛ donc Burukinabew tɛ na sisan o yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ k'a la n'a fɔra dumuni ka bɔ Bamakɔ ka na Sikaso ka na a bɛ se yan tuma min na o b'a sɔrɔ a bɛɛ toli la an tɛ ɲuman yɛrɛ sɔrɔ dumuniko kɔni o kɛlen bɛ k'an sɛgɛn sisan. Sɔrɔ na siraw fɛ musolaka caman kun kɛn bɛ ka jago kɛ u sinsinbere wa u kun b'u tɛgɛ mɔnɛ bɔ kosɛbɛ yanni sira in ka tigɛ nka bi a bɛ cogo di Binta Kojo ale kɔni ye jagokɛla ye an k'ale lamɛn. Ne bɛ denmisɛnnin minɛnw de feere ne ka minɛn dɔw bɛ bɔ Burkina a dɔw bɛ bɔ Bamakɔ vraiment bi sugu tɛ a marché ka dɔgɔ. Kabini tani ka segin gɛlɛyaw donna nin siraba in kan n'i y'a jateminɛ Bankasi Bayangara fo ka taa se Koro sugu fiyɛw kɔnɔna na jateminɛw kɔni b'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ yɛrɛ la i n'a fɔ sukɔrɔ walima malo. Hamadu Ɲangali an k'ale lamɛn. N'i y'a ta sukɔrɔ dɔrɔn na sukɔrɔ bɔrɛ bɛ taa fo 7,000 a bɔrɛ kelen a yɔrɔ dɔw 6,800 dɔw 7,000 an kun bɛ malo san yan nɔ 7,000 ni kɔ 7,200 7,000 ni 400 mais an bɛ ka kuma ye waati min na nin malo bɔrɛ 4,000 400 4,600 600. Sanni feere na siraw fɛ tuma caman sugu fiyɛw kɔnɔ